ama an kanumɔgɔw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an bɛna an ka émission daminɛ émission an ka yɛlɛ an b'an ka tunkaragaw fo halisa an ka tunkaragaw folen don olu mun b'u sigi k'an ka émission in lajɛ don o don kita tɛ kɛ basi biɲɛ de Adama a bɛ cogo di donc invité min b'an bolo bi ale invité mɔgɔ kan yɛrɛ de da kɔnɔ a bɛna yɛrɛ présenté jama ɲɛna n b'a fɔ an kanubagaw ɲɛna k'u bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ an ka invité i ni ɲankuma somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ si i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna ne tɔgɔ Mamadu Ture à l'état civil mais bɛɛ bɛ ne dɔn ni Dalamani Bolonɔri oui ok donc Ture i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna la donc Ture de b'an ka kɛnɛ kɔnɔ bi an kanubagaw donc an bɛ mɔgɔ min bɛ dɛmɛ n ka baara kɔnɔ don o don a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲinɛ ale bɛ kɛnɛ kan Adama i ni ɲankuma Ami ni ɲankuma kɔri baasi tɛ yen i yɛrɛ dun walayi baasi foyi tɛ yen Ala kana baasi k'an si la Ala ka hamina ko nɔgɔya Ala ka Mali diya Ala ka Mali diya Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye donc an bɛna émission sigi ni wagati in na Ture de b'an bolo bi Ture i bisimila i ko k'i tɔgɔ Mohamed Ture donc Ture i ka baara ye min ye i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ɲɛna ok y a pas de problème ne bɛ bololabaara de kɛ notamment la peinture dessin bɔgɔlan ne b'o olu de kɛ voilà diyara n ye donc Ture ka baara filɛ ale bɛ bololabaaraw de kɛ komi dessin bɔgɔlan ani peinture donc caman b'a mɛn ko dessin bɔgɔlan peinture caman dɔw t'a dɔn mun don donc Ture de bɛna a walawala an ye bi an ka émission kɛnɛ kan an ka yɛlɛ Ture o diyara n ye e y'i ka bɔgɔlan ni baara daminɛ waati jumɛn peinture bɔgɔlan i y'a baara daminɛ waati bon ne ye nin baara in daminɛ a mɛnna parce que depuis denmisɛnninya la peinture ni bolola dessin ninnu an kun b'olu kɛ bon après DEF de kɔfɛ famille a décidé hali n'a kuma ni cɛkɔrɔba yɛrɛ mais majorité a décidé ko n ka taa INA la ka taa approfondir donc o ye wagati de la ne bɛ se k'a fɔ 2012 ka taa 2016 kɔnɔna la ne bolo donna nin ko in na ka ɲɛ yɛrɛ voilà donc n'i y'a faamuya sɔrɔ a la e ye kalanw kɛ a kama mais fɛn ni i dusukun na k'a sɔrɔ kalan tɛ kalanyɔrɔ kun tɛ i taara kalan kɛ a kɔnɔna la yɔrɔ i ye kalan caman kɛ o ye ne dɔɔnin kɛ i bɛ se ka dɔɔnin ɲɛfɔ an ɲɛna bon kalan tɛ ban mais an bɛ se k'a fɔ an ye caman kɔni kɛ INA de la nin yɔrɔ in na an bɛ an ka mɛtiri bɛɛ lajɛlen fo précisément fɛ monsieur Campo ale de y'an bolo don ko caman na yɛrɛ yɛrɛ an bɛ monsieur Kader ninnu bɛɛ lajɛlen fo an ye dɔnniya in caman yɛrɛ sɔrɔ INA de kɔnɔna yɛrɛ la donc kalan in bɛɛ bɛ INA kɔnɔ yen voilà merci donc an b'an profité yɔrɔ la ka INA mɔgɔw fo ka INA mɛtiri bɛɛ lajɛlen fo sanfɛ fo duguma an ma mɛtiri bɔ mɛtiri la n'an ko k'an bɛ dɔ ta tɔgɔ ma an bɛ INA dɔ kɔ INA karamɔgɔ bɛɛ folen don Kader i folen don Ala ka hinɛ Campo la donc an b'a fɔ ko INA mɛtiri bɛɛ ani ɲankuma an ka kɛnɛ kɔnɔ Ture tɔgɔya la ok Ture i bɛ dessinw kɛ i bɛ bɔgɔlanw kɛ en fait e b'i ka bɔgɔlanw n'i ka dessinw n'i ka fɛn i b'u baaraw u b'u woloma ka bɔ ɲɔgɔn na cogo di i b'u baaraw kɛ cogo di bon sisan baara in wolomali ma gɛlɛn parce que baara suguya kelen tɛ kosɛbɛ parce que bɔgɔlan o tradition de o bɛ kɛ n'an yɛrɛ ka fɛnw ye yan nɔ yiriw ni bɔgɔ yɛrɛ ani tisi coton o bɛ kɛ ni olu de donc o tradition ye mais par contre la peinture o ye domaine wɛrɛ ye olu bɛ importer de ka na an b'olu san de ka baara kɛ n'olu ye ka mélange ni fɛnw kɛ bɔgɔlan kɔni bon o bɛɛ bɛ kɛ ni yiriw de ye yiriw bɛ mélanger de ka couleurs di donc ka baara kɛ ni o ye quoi. O bɛ dilan bon fɛn wɛrɛ fɛn bɛ se ka k'a la o bɛ kɛ ka a dafa de sinon a base y'an yɛrɛ fɛ yen bɔgɔ ni yiri in yɛrɛ de ye bon galama bɛ k'a la pekun bɛ k'a la yiri caman wɛrɛ bɛ k'a la mun n'olu tɛ kelen ye
mais galama kɔni an yɛrɛ ka base parce que galama bɛ couleur i ɲɛ bɛ bɔgɔlan couleur jaune min yɛrɛ la donc a b'o yɛrɛ base galama ye fɔlɔ donc raison pour laquelle chaque fois an bɛ galama de préciser voilà. Non. Wow. Oui. hali ni ne b'a dun don o don a ka di ne ye parce que fɛn bɔgɔlan ninnu filɛ nin ye n'u bɔra u bɔra an na quoi. U bɔra an na mɛ. I m'a ye u bɔra an na. an ka ladalafɛnw de bɔgɔlan yɛrɛ ta kosɛbɛ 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 o bɛ diya ne ye parce que bɔgɔlan filɛ nin ye an ka fɛnw de komi an bɛ ka segin an ka fɛnw ma. A ma fɔ an ka segin an bɛ ka segin donc komi an bɛ ka segin an ka fɛn kɔrɔw ma sisan donc an ka segin bɔgɔlan ma bɔgɔlan filɛ nin ye a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ni traditionnel de don n'i y'a don a b'i pari n'i y'a kɛ fɛn fɛn na quoi. I m'a ye donc bɔgɔlan a ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ donc i bɛ fɛn wɛrɛ jumɛn kɛ min ni bɔgɔlan tɛ kelen. Bon n bɛ peinture fɛnɛ kɛ les tableaux ka tableau minnu bɛ bila salon kɔnɔna ni fɛn ninnu na je fais ça je fais des portraits an bɛ dessin kɔnɔna la domaine caman bɛ an minnu kɛ quoi mais n focaliser le olu fila de kan pour le moment bɔgɔlan et puis la peinture seulement mais peinture bɔ côté la peinture fɛn na n bɛ portrait de kɛ ka caya très généralement n ka portrait kɛ de ka ca n ka base portrait yɛrɛ. Anw ye bamananw ye portrait y'a jumɛn parce que n'i m'a walawala anw bɛɛ tɛ portrait faamu. Portrait bɛ nafa jumɛn sisan. Bon portrait ye fɛn ye ka hadamaden yɛrɛ layɛ k'i dɛsɛ portrait y'o de ye donc an bi parce que bi ni mɔgɔ o mɔgɔ mana i ɲininka i bɛ se dessin na ou bien i bɛ se ka ne dessin donc n'i tɛ se o la dɔrɔn y'an fɛ yan u b'a fɔ i tɛ se dessin na quoi o hukumu kɔnɔna la an b'an focaliser o kan o de kama ka talent yira n'o ye fɛnɛ quoi. donc Ture ka baara ye portrait donc an b'a fɔ an kanumɔgɔw ye a basé don peinture bɔgɔlan donc ni mɔgɔ min mago bɛ bɔgɔlan na ni mago bɛ peinture la marché an kɔngɔ dɔrɔn ou bien donc adama ni ɲininkali dɔ b'i bolo. Ami Ture bɔra k'a fɔ ko ale bɛ bɔgɔlan peinture kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔgɔ in yɛrɛ yalima bɔgɔ in bɔyɔrɔ b'a la parce que walima bɔgɔ kelen ma o bɛ se k'a k'a ye o bɛ bɔgɔ sugu jumɛn de don. Bon bɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen b'a la parce que bɔgɔ in banko de n t'a dɔn i bɛ banko dɔn. banko a bɛ bɔ ba de la wa. A bɛ bɔ ba la a bɛ bɔ fala kɔnɔna ninnu la bon an b'o de soustraire k'olu ta ka na n'an nana n'olu ye sisan bɔgɔ bɛ tila ka bila toli de la bɔgɔ in bɛ mara n'a mara la a bɛ toli donc après a tolilen de kɔfɛ a bɛ se ka baara in kɛ. mais ani bɔgɔ mun b'an ka dugu ma bɔgɔ ninnu sira kelen. ayi o tɛ kelen ye dɛ o bɔgɔw tɛ. bɔgɔ jɛ de don wa walima bɔgɔ sugu jumɛn. bon bɔgɔ jɛ a bɛ se ka kɛ bɔgɔ jɛ a bɛ se ka kɛ bɔgɔ fiɲɛ parce que bɔgɔ bɛ dépend a sɔrɔ cogo fɛnɛ la. mais n'i m'a fili bɔgɔ minnu bɛ yen ni o bɛ kɛ ka fiɲɛw dilan yalima olu bɔgɔ kelenw de don wa walima bɔgɔ suguya wɛrɛw de don. est ce que o tɛ argile de ye o ye argile de ye. awɔ o ye argile de ye. o ni nin tɛ kelen. o ni nin tɛ kelen kosɛbɛ. ni bɔgɔlan bɔgɔ tɛ kelen. o tɛ kelen kosɛbɛ. awɔ. bon i bɔra ka peinture min fana fɔ nin portrait ko la. awɔ. i ko i bɛ peinture de ka adamaden lajɛ k'a dɛsɛ. awɔ. a bɔn a ka tableau ninnu na ka adamaden lajɛ k'a dɛsɛ est ce que ani ni e yɛrɛ ye dessin kɛ normalement i b'a dɔn différence bɛ k'a la ka adamaden yɛrɛ jɔlen ani den a différence ye jumɛn différence b'a la aw bolo. mɔgɔ i b'i ka yita de kɛ dessin na. i b'i ka yita de kɛ. awɔ parce que sisan ne ka faamuya la ne bɛ mun ye e la ne b'o de reproduire quoi. n t'a dɔn e bɛ ka ne faamuya ne bɛ côté minnu ye ne b'o de reproduire bon mɔgɔ wɛrɛ bɛ dɔ wɛrɛ ye mun tɛ ne ka yita ye. a différence bɛ se ka k'o de ye ne ka faamuya o la parce que c'est par exemple sisan ne ɲɛ bɛ e nun na cogo min na ne ɲɛ tɛ détail dɔw la ne ka vision t'o ye parce que o de kama fɔ ko pour être un bon dessinateur f'i ka kɛ layɛlikɛla jateminɛlikɛla ɲumanba ye fɔlɔ. n y'a faamu mais bɔgɔlan ninnu na bɔgɔlan yɛrɛ la dilanni na segu bɔgɔ b'a c'est à dire que segu bɔgɔlan dilan cogo b'a dan ma ani kayitaw ani sikasotaw olu fana bɛ yɔrɔ. awɔ bɔn ne b'o kɛ sigiyɔrɔ ko fana ye o parce que yɔrɔ bɛɛ n'i ka sigiyɔrɔ kɛcogo bɛ yɔrɔ ni sigiyɔrɔ bɛ idée différencier mɔgɔw la wa l'esprit créatif sigiyɔrɔ b'o différencier donc segukaw b'u ka bɔgɔlan dilan cogo min na kayikaw b'a dilan cogo min na a tɛ se ka kɛ kelen ye o yɔrɔ de la. mais e yɛrɛ différence jumɛn ye o la. bon ne tɛ se ka différence ba foyi fɔ a la
parce que n'a dese nɛgɛ lajɛ i b'a sɔrɔ segu dɔgɔnɔw fɛ yen i b'a sɔrɔ masiki dɔw dessin bɛ bɔgɔ la voilà o bɔgɔ n'o tɛ kelen segukaw ta o ye fɛn wɛrɛ fana ye an tɛ fɛn min a dun bɛ fɔ a bɛɛ ma ko bɔgɔ la eh bon kama daminɛ yɔrɔ dɔ de la so n y'a tigɛ yɔrɔ min na kɔni segu voilà u bɛ na n'u ka ok o de ko ko bɔn n'i y'a lajɛ k'a i ko bɔgɔlan c'est à dire segukaw fɛ yen u ka bɔgɔlanfini u bɛ min don ani kayikaw fɛ yen ani dɔgɔnɔw fɛ yen c'est à dire que différence an bɛ dessin dɔw y'a la mais an ti n'a sɔrɔ a bɔgɔ bɛɛ kelen walima n'a sɔrɔ différence walima ko min an bɛ fɛ k'o fana dɔn parce que n'i ko bɔgɔlan dɔrɔn ni mɔgɔ y'a ye bɛɛ bɛ sin ka minɛ dɔrɔn paf mais n'i y'a bɛ se k'o yɔrɔnin walawala yan dɔɔnin ok bon sisan a bɛɛ kɔni bɛ wele ko bɔgɔlan exactement voilà donc ne bɛ fɛ ka mun f'e ye dɔrɔn segukaw bɛ fɛ ka na n'u ka culture de ani n'u ka idéodrame de mun b'olu fɛ yen u bɛ fɛ k'olu de o de représenter u ka fini na sinon a bɛɛ ye bɔgɔlan de par exemple e bɛ ka dɔgɔnɔ minnu fɔ olu ta ye masque don wa an b'olu dɔn ni masque ko ninnu de ye des masques tokɔ ni fɛn ninnu donc olu bɛ na ni o de ye diyagoya k'a jira an ye nin de ye sinon a bɛɛ bɛ wele bɔgɔlan wa a bɛɛ ye bɔgɔlan de voilà bɛɛ b'i ta présenter n'i ka culture i ka culture de e yɛrɛ ko bɔ k'e ye baara in daminɛ 2012 ka taa bila 2016 la oui bon non bon ne y'a kalan kɛ o de kɔnɔna la voilà sinon i y'a daminɛ depuis fitinin depuis ne fitinin n'i y'a jateminɛ i b'a fɔ ko a bɛ aw fɛ yen de bon ne bɛ se k'a fɔ a bɛ yen a tɛ yen art kɔni ma anw fɛ yen mais dessin ka approfondir anw fɛ yen ne bɛ se k'a fɔ ne de y'a daminɛ parce que musicien ne tun bɛ so yen ani bon phototala o fana animation socio-culturelle de kɛ donc moi j'ai été le premier ka taa art plastique la voilà o de ye dessin ye o de ye dessin ye o de ye dessin côté voilà donc n'a fɔra ko art plastique sisan caman bɛ olu bɛ fɔ u bɛ taa i n'a kɛ n bɛ taa art plastique kɛ mais u t'a dɔn mun ni mun b'a kɔnɔna la e bɛ se ka expliquer dɔɔni parce que dɔw bɛ taa ka taa concours kɛ u t'u ta kun dɔn o tɛ tiɲɛ ye donc n'i bɛ se ka walawala dɔɔni parce que e bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna hali ni ma se k'a bɛɛ fɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ jumɛn ni jumɛn de art plastique kɔnɔ n'u taara u kana t'u u kana taa fili quoi u kana don fili kɔnɔna la bon ne bɛ se ka art plastique yɛrɛ base kɛ dessin de ye fɔlɔ parce que fɛn fɛn bɛ kɛ art plastique kɔnɔna la a bɛɛ bɛ tɛmɛ dessin de fɛ parce que n'i y'a mɛn i bɛ bɔgɔlan kɛ i bɛ dessin de bere kɛ n'i y'a mɛn i bɛ modelage kɛ i bɛ dessin de bere kɛ n'i y'a mɛn i bɛ sculpture kɛ i bɛ dessin bere de kɛ a bɛɛ fɛn de bɛ dessin fɔlɔ donc après ça a bɛ sɔrɔ ka réaliser quoi donc sinon ko caman bɛ kɛ art plastique kɔni kɔnɔna la i y'a fɔ cogo min na bɔgɔlan bɛ kɛ yen dessin yɛrɛ bɛ kɛ yen peinture bɛ kɛ yen modelage bɛ kɛ yen n'o ye monument dilan ni fɛn ninnu ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen o yɛrɛ de ye problème ye o ye problème ye ça bɛ mɔgɔw ye i b'a sɔrɔ an kɔni b'a dɔn frère de bɛ nɛgɛ siri mais i b'a sɔrɔ desinkɛla yɛrɛ bɛ nɛgɛ siri k'o nɛgɛ dilan ka tila ka béton k'o la ka tila k'o dilan bon a bɛ kɛ n'i ka baara ye fɛn min ye diyagoya i b'a ɲɛɲini i b'a kɛ o ye diyagoya de ye donc a ye monument dilan ninnu bɛɛ fɛnɛ kɛ bon an m'olu bɛɛ kɛ ni peinture dun parce que ni fɛn fana nafaba ye peinture surtout couleur parce que an bɛna ye dɔw bɛ yen n'u bɛ sɔn mago bɛ couleur finman na wa i b'a rare couleur finman bɛ yen mais i b'a sɔrɔ chocolat i bɛ boîte baden ɲini i tɛ chocolat y'a kɔnɔ couleur chocolat tɛ yen mais couleur jumɛn ni couleur jumɛn bɛ se ka ɲɔgɔn di ka nin couleur di parce que o fana ye problème kiri dɔɔni est-ce que olu bɛɛ dɔ i bɛ taa dɔ da sɛbɛn ko bon k'i mago bɛ couleur marron na n'i ko green i bɛ se ka green sɔrɔ n'i ko jaune i bɛ se ka jaune sɔrɔ n'i ko noir i bɛ se ka noir sɔrɔ mais couleur dɔw bɛ yen olu sɔrɔ cogo ok sisan le côté couleur minnu o ɲɛ f'i ye dɔɔni bon i n'a la an bɛ dege couleur mélange la mɔgɔ si ni tɛ se ka na i n'a la n'i tɛ dɔɔni dɔn ça c'est clair mais couleur ko in yɛrɛ i n'a la aw bɛ dege a la a matière b'a dama yɛrɛ e bɛ ka côté couleur marron fɔ marron bɛ mélanger parce que couleur saba de bɛ diɲɛ kɔnɔ couleur bɛɛ bɛ bɔ olu saba de la olu ye le jaune primaire le bleu cyan
et le rouge magenta. Bleu, jaune et le rouge. Couleur bébé bonne savare là. Bleu, jaune, rouge. Donc nos sababi bolo. Il sait que couleur bébé sort. il faut avoir diamant avec. Voilà, jaune, bon, diamant, ani noir. Olti jate couleur ou fait le couleur sous wéré. Mais ni ça va ni le faire. Nous faranons. Voilà. Le couleur n'a pas couleur personne. Voilà. Bon, le couleur ça va être trop. Les couleurs primaires. Les couleurs primaires. Oui. Et les flags nous. Flag mais. Bon, le tertiaire ou des ou le jate tim quoi. D'accord. Voilà. Donc, on bien naturellement. Voilà. Al bolan est reconnaissable. Au lieu de couleurs primaires. Domaine au domaine, couleur qu'on m'en a fait. Au lieu de couleur primaire, au lieu de couleur tombée. Couleur tombée, bébé, au lieu de là. Marron be beau là, gris be beau là, vert be beau là, orange be beau là, violet be beau là. Voilà. Amin. Nagla ko turu kan yoro ye famia so ala. Bon Touré. Oui. Ça dit que calendrier, ça c'est en 2012. Oui, oui. En 2016. Okay. Il y a déterminé 4 ans. 4 ans, oui. 4 ans qu'on a là. Qui est au Bourgogne. Quand on a peinture canadienne, il y a difficulté au soir. Bon, barana gelati ba. Bara fo ite dien wono ko gelata la. Ni ne wi mama gelata soro ni dalon tigre ko. Mais gelata fene ana wakati de ru. Il faudra que Eric adapte gelata la parce que gelata pour moi nega famille la gelata opportunité di. Ibi adapte gelata indi la quoi. Gelata mana to to eri bi yere bere ben gelata ma ka surmonter. Son gelata ba din yere soro la. Nega bara en kona la kala yere wakati moi je kuma dana ne ki mango nega takali inala akumani mo ne masa wera akumandu do wi mais ne tanti do de bi a fane be inala je la salue de passage madame Alima avec agiage aller ya ko be pour ne ata parce que ina kun kadine yere di ma akumani ne sumo ko chi et il voyait un autre moi quoi au lieu que me ga projet wera de envisager pour moi dans la vie. Moi, ma mère me disait qu'elle veut qu'il n'ait que pilote. Voilà. C'est ça qu'elle me disait chaque fois. Bon, ne avion bolu ka dinere we. Mais nega dessin fene kadine ni avion bolu. Non bon, baraw barabe amafi ko. Barlangulo te mo langulo. Baraw barabe asigara ma denke fenga mo nyemole ma. Do ke ala ko bara no ka yi. Oui, tiens. Ya fama? Voilà, pilote yo. Tu vas se dobe pilote à la fana bi sambaka. Ouais. Oula fialente. Parce que uma ko min abe soro mo bina min ke esko la ino mesati parce que voilà ar plané ar konna la ibisa arke ibe donke ibe donglita ibe chatiri ko ibe dessin ke iba e artiste la fialendu ama fuku te gelaye de mais gelaye konna la ube gelaye ni uba dugo quoi ouais parce que chama be touré sigle ça ou bien aka touré ka bola ere chama be sigle ça ko a yal ko ibe animation na fembe be yal ko bulo bi ouais t'as sur fouet tableau mais allez biseki ndarum na fotu na ba adapter nai merci artiste de bisuko ke il doit gagner ko fe ka baraka artiste de bisuko ke oui artiste ça aussi c'est de là aussi ouais non bet suko ke ah chaka koni akulobana woson chaka aka woson ko into ame wati minasa on est chia koni so ame wo ko fe chaka ni akulobana lajeli ko ayele ko fe ame touré ni ga yalma bogom flene ta bogolen yalma ni bamanan finu de do wa walma ni tissu de parce que un tissu bogola mo fana ici ça bogo be ça dit tissu gland na ka bogo imprimé machine ka sans on oui bogolan bon ça dit que on va la différence ba bon non ça la masanga fo mais yalma ni aller de la ka baraka ni tissu ni dans de la bolan tissu mangla parce que moi y foulard dobe bolan de donner pour descendre de bas mais là sur le coton pureté ça dit que bon c'est ça et il y a tissu au côté tiens ma de ka parage tissu mais un bolan que pas là
bon n t'a dɔn différence min b'i bolo tissu ni bɔgɔlan tissu ni bon me fɔ k'olu bɛɛ de fɔ parce que voilà kan b'o de ma o ok n ko tissu olu de parce que n y'a caman ye dɔw yɛrɛ b'a sɔrɔ bazin kalannen b'u la mais bɔgɔlan motifu de b'u la oui oui mais olu voilà olu ye bɔgɔ traditionnel yɛrɛ de e bɛ ka tissu minnu fɔ olu bɛ se ka kɛ industriel ye olu bɛ industrie de olu dilan ka na mais bɔgɔlan min bɛ kɛ bazin ninnu na bɔgɔlan traditionnel yɛrɛ de bon bɔgɔlan bɛ dilan coton de kan kɔɔri mugu ye fini kɔɔri mugu ma kɔɔri bɛ fini minnu na bɔgɔlan bɛ k'olu de la tant que ni fini min tɛ coton ye bɔgɔlan t'a minɛ voilà tun y'a nana ni tissu ma tun ye o yɔrɔ fɔ la ka ban min ye ça veut dire que o dessin bɛ ko la de ka bɔ usine kɔnɔna la en fait adama ne ye ko nin dɔ jateminɛ bɔgɔlankɛlaw ninnu filɛ nin bɔgɔlan yɛrɛ tɛ dɛ art plastique mɔgɔ ne b'u ye baara caman kɛ bɔgɔlan dɔrɔn tɛ baara caman kɛ u ni catiribɔlaw bɛ baara kɛ yɔrɔ ani dɔnkɛlaw bɛ baara kɛ u bɛ se ka u ka œuvre ta ka na u ka œuvre sigi u bɛ dɔnkɛla bila dɔn na u b'a bila dɔn na u b'u ka œuvre k'a kɔnɔna na k'a ban donc a b'o fɛn ninnu a b'olu kɛ cogo di parce que ni kunkolo ma ɲi yɛrɛ i tɛ se ka nin fɛn sugu ninnu kɛ quoi k'a bila a kɔfɛ i ma ye sisan u bɛ dɔnkɛla bila dɔn na u n'u ka tableau sigilen don dɔnkɛla bɛ k'a ka histoire raconter olu fana b'u ta raconter tableau sanfɛ adama kabako don dɛ toro de b'o ɲɛfɔ an ye sisan voilà n kɔni y'a ye ani n b'a dɔn an ni kelen tɛ dɛ parce que caman bɛ t'i jɔ k'a lajɛ olu yɛrɛ t'a dɔn ko nin ye mun ye i ma ye mais dɔw b'a faamu bien dɔw b'a faamu très bien ko nin bɛ ka nin histoire de ɲɛfɔ e bɛ ka histoire min ɲɛfɔ nin bɛ ka histoire kelen de ɲɛfɔ ou bien nin bɛ ka histoire dɔ ɲɛfɔ nin fana bɛ ka histoire ɲɛfɔ à côté parce que fɛn filɛ nin ye fɛn bɛɛ contemporain de sisan i ma ye donc sisan a b'a a ko ni ninnu kɛ cogo di. Bon, au côté, on appelle ça tout d'abord oui, la créativité dans la plastique. Et il y a des choses et vous bébé comment? Ouais. Et vous allez peinture qu'est tantôt tableau. Et à quel point il y a ouais. Parce que peinture bena signification finale. Donc ça c'est trop approfondi ni ngomi do a détailler on quand même on sait mon fille et vous bébé comment et vous manage tout a kuma ça part sur quelque chose voilà et vous manage tout ça allu be ka bokolan fo ça doit parler de quelque chose au lieu d'où kaikaw ni alega kaikaw ni segu ko ka différencier et vous bébé comment voilà donc ni a comme ça donc là on veut chapitre bola tout joramu fo texte là i b'a essayer k'o de kɛ i ka tableau fɛnɛ kan pour a ka kuma o fɛnɛ thème kelen ami ouais fana ne bɛ c'est à dire fo ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ oui parce que ne e bɛna min fɔ ne t'o dɔn ne bɛna jumɛn bila a bɛ k'o de fɔ créativité de don a bɛ jɛ ka baara a bɛ création de kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ création de kɛ o la ɲɔgɔn fɛ l'art c'est la créativité d'accord o faamuna ok d'accord donc artiste a ka fɔ mɔgɔw ma ko artiste yɛrɛ a sɔrɔ i bɛ se ka créativité kɛ i bɛ se ka création yɛrɛ de kɛ o de ari o de kama o yɛrɛ de kama an tɛ sɔn ka fɔ an yɛrɛ ma fɔlɔ ko artiste parce que an ma kɛ artiste ye fɔlɔ an ye dessinkɛla de ye ne bolo a ye dɔɔnin kɛ dɛ bon an ma se niveau parce que ne y'i ka fɛn dɔw ye ne ka fɛn caman i ye tableau dilan i ye tableau dɔw dilan ka t'u di n t'a dɔn o bɛna fɔ cogo min musée la musée ouais bon an ye exposition yɛrɛ kelen kɛ fɔlɔ bon an bɛ ka essayer ka filanan préparation ye mais pour le moment an ma kɛ artiste ba ye fɔlɔ an ye ala k'i ka ye ami voilà sinon a bɛ tableau kɛ ne b'a ye a bɛ mɔgɔw dessin ka t'u photo d'u ma f'u ka so o tuma n'ala a kan ka na an yɛrɛ fana dessin ka na photo d'an ye non a bɛ sira la inchallah sinon kɔni a ye dɔw dessin est-ce que n'i ma fili e Sidiki Jabate dessin yɔrɔ ne Sidiki dɔgɔnin dessin Bala Jabate parce que a fɛn a taara a tun tɛmɛna hakili ka dɔɔnin i ye Bala de dɛsɛ ka taa n'a tableau ba ye ka taa d'a ma a ɲana dɛ n y'a ye fɛn sanfɛ réseau sanfɛ c'est très bien a bɛ dessin yɛrɛ kɛ a bɛ e san dɔrɔn k'e dɛsɛ yɔrɔnin kelen a k'o kɛ dɛ o kɛ non a bɛ sira la n'i kɔni y'o kɛ n bɛ bɔ woso saga kɔ ka Touré dessin kɔ Touré dessin n bɛ bɔ woso saga kɔ dɛ problème foyi t'a la inchallah n'an kɔfɛ sa an b'an ka foli bila an grand sœur Bama yan fo Kati ok y'a mɛn o diyara tuba capitaine Koro très bien non ale émission capitaine Koro kɔni ale b'a su yɔrɔ ale bɛ pɛrɛn ka 18h ma kɔnɔ yɔrɔ i b'an ka foli bɔ capitaine Koro mercredi 18h b'a ko pile o y'a sɔrɔ a y'a k'a la a bɛ émission bɛɛ détaillé
Oui. Ni mɔgɔ mago bɛ e la sisan k'e sɔrɔ i n'a fɔ k'a yɛrɛ portrait dessin i bɛ sɔrɔ cogo di? Bon ni i mago bɛ na i ka baaraw kɛ n'a a kɛra dessin ye o a kɛra bɔgɔlan ye i bɛ se ka ne wele n ka nɛgɛjuru sira la n'o ye 94 85 15 94 85 85 94 95 95 85 85 85 15 d'accord voilà n'o ne yɛrɛ fana yeli ka di ye pour que i ka baaraw ka se ka kɛ ne sigilen don Senu donc ni i sera Senu yen nɔ voilà i bɛ ni mɔgɔ mago b'i la n'o ye wele i b'a fɔ ko n'i wulila 94 85 85 15 la ayi bon an bɛ lɔgɔkan ɲɛfɛ dɔɔnin ça c'est bien ok Touré oui ayi mais repérer lɔgɔkan de a ye repérer loisir Ami ne taara o de fɛ dɔgɔ ka nɔgɔ san n'a kun kɛra a sɔrɔ charbon kan an bɛ kun charbon nɔfɛ parce que bi kɔni mɔgɔ magara i muso ka charbon mugan na Ami wallahi ka taa i muso ka nasɔngɔ tigɛ o ka segin ka charbon ta charbon ma nɔgɔ an yɛrɛ kɔni taara fɛn charbon kɛra sanu de ko na waati dɔ mais Ala sɔnna bɛɛ bɛ nɔgɔya jamana in bɛ ja an bɛɛ b'an ta sɔrɔ nin ko in na an ka fara an ka fanga fara a tɔgɔ président fanga kan n'o ye Asimi ye an ka foli b'a yan fo voilà mais charbon bɛ sɔrɔ Senu ko Senu de ka di Senu ka di anw fɛ yen sisan charbon bɔrɔ kelen 1500 1500 i b'a ɲini k'a ban wa ni muso ka charbon ta ni nasɔngɔ ye 600 ye i ka 300 tigɛ o la o ka kɛ ka charbon ta n'a a bɛ ɲɛ dɔ kɛ k'i layɛ ni Ala n'a kira cɛ a bɛ k'i ɲɛna k'i ta tɔ na place dɔ ɲini yen d'accord inchallah en fait Touré ka inspiration ni bɛ ka dessin ni fɛn kɛ i b'o inspiration i b'a inspiration bon i bɛ inspiration kɛ cogo di bon inspiration nacogo tɛ kelen inspiration yɔrɔ yɛrɛ tɛ kelen fɛnɛ bon très généralement ne ka inspiration bɛɛ ye entourage de ne bɛ ko min ye entourage la ne bɛ se ka n ka baara kɛ o de kan ne bɛ tableau minnu bɛ kuma ne b'a kɛ olu de kan du très généralement yɛrɛ ne ka tableau yɛrɛ a bɛɛ basé lo ne yɛrɛ de kan ni ne ka tableau o tableau ye ni ne k'i ma nin ye nin ye a b'i kunna sûrement j'ai vécu ça ou a kɛra n ɲɛna donc ne ka inspiration ne bɛ se ka fɔ ne ka inspiration bɛɛ ye n yɛrɛ de ye voilà ani n bɛ voyage minnu kɛ n bɛ ko minnu ye très généralement n bɛ voyage vraiment mɔgɔ caman b'o dɔn na fɛnɛ n bɛ voyage ka taa ko dɔw ɲɛɲini yɔrɔ caman na ɲɛɲini kɛ yɛrɛ yɛrɛ n'i bɛ voyage i bɛ fɛnw ɲɛ sɔrɔ i bɛ wuli yɛrɛ de ka taa ɲɛɲini en fait Touré ka tagalen ɲɛfɛ i bɛ fɛ ka projet dɔ b'i bolo i bɛ fɛ ka mun réaliser n'a b'i dusukun na bon ni ko in na projet ba de bɛ ne bolo projet ba yɛrɛ yɛrɛ i n'a fɔ jumɛn n bɛ kuma kelen kan komi n kun y'o daminɛ ka ban cette année ne ye projet dɔ sɛbɛn sur le bɔgɔlan mɔgɔ minnu bɔra nord la kɔsani les réfugiés du nord n'u dɔw sigilen bɛ anw yɛrɛ fɛ yen Senu yen nɔ olu sigilen bɛ yen nɔ bon n t'a fɔ u tɛ baara la mais u bɛ vie condition minnu na ne taara ne y'a lajɛ ne b'a dɔn ni mun bɛ yen donc moi j'avais envisagé ka projet de formation dɔ kɛ u kunna pour que u k'u yɛrɛ ta u yɛrɛ ye u ka baara kɛ pour que u ka se k'u yɛrɛ ta u kana balo mɔgɔw ka dita la toujours don o don hɔn ne ka faamuya la a bɛ adamaden yɛrɛ valeur bonya a tigilamɔgɔ yɛrɛ bɛ dɛsɛ voilà parce que dilikɛla dan bɛ dili la voilà pour que i ka kura ye ta adamadenya la o y'a sɔrɔ i fana bɛ ka dɔ kɛ u bɛ ka dɔ kɛ dɛ mais juste dɔ ka fara a kan o ka to de ma voilà donc o projet kun bɛ ne bolo ɲinɛ cette année je ma se k'a kɛ date min kun bɛ n bolo ma se k'a kɛ mais toujours ma projet kan je suis en train de voir je suis en train de n yɛrɛ hali ni dɛmɛbaga ko tɛ n yɛrɛ fond bɛ se ka mun kɛ n ŋaniya la je vais faire à ma manière aussi parce qu'ils sont trop là-bas ils sont à peu près plus de 400 parce que ne taara ka terrain kan ka enquête yɛrɛ kɛ pour connaître n bɛ se ka cible mun toucher fɛnɛ n bɛ se ka mɔgɔ minnu ceux qui sont concernés en un mot donc
a bɛ taa 480 personnes na. Bon 480 personnes vraiment et kan ka dɛmɛ ko la parce que mun il est wulule dare bila ayiwa an filɛbaga an bɛ ɲɛ na a ye a tɔgɔ Touré dɛmɛ a bɛ fɛ ça les réfugiés qui sont venus du nord n'u b'an fɛ yan bi projet min b'a ale yɛrɛ bolo n'o ye ka olu dɛmɛ bɔgɔlan na pour que don dɔ la u yɛrɛ ka se ka nafa ɲɛ yɛrɛ vraiment n'an sera k'an fanga fara Touré fanga kan vraiment o bɛ ɲɛ n'u ye initiative ɲɛnamaw de mɔgɔ mɔgɔ bɛ emploi kelen o kelen créer diɲɛ na a bɛ komi i ye vie 500 400 de so an tɛ Batulu wele anw tɛ Batulu an t'i dɔn dɛ anw t'i dɔn ma deli k'i wele an ka plateau kan ne b'a dɔn i ka na ne bɛ Batulu dɔn n y'a ye ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka baara kɛ Adama baarakɛla ka ɲi ka dɛmɛ de o don surtout a ko ko n b'a kɛ ni n ka propre fond ye cɛ a ma nɔgɔn dɛ a se bɛɛ ta ye mais fɛn fɛn mun bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn n'o bɛ se ka kɛ Touré ye mun bɛ se ka mun kɛ dɛmɛ ka ca mun bɛ se ka dɛmɛ min kɛ o ka na ni o dɛmɛ tunkarankew a m'aw fo mun bɛ se ka dɛmɛ min kɛ o ka na n'o dɛmɛ parce que a ma nɔgɔn quoi a ma nɔgɔn dɛ ni mɔgɔ bɛ fɛ ko n bɛ mɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ cɛ jɛnnatigɛ ma nɔgɔn bi mais mun b'a bɔ a yɛrɛ la ko n bɛ mɔgɔ yɔrɔ dɛmɛ non o kan ka dɛmɛ Baroni Gambi Samaseku Batulu a bɛɛ kulo b'an na a ye dɛmɛ don ma voilà a ye dɛmɛ don Touré walasa réfugié mun b'an fɛ Toguna industrie awɔ bɛɛ banna o don aw wele u bɛɛ kulo b'an na an mago bɛ dɛmɛ na an mago b'a la dɛ ni mago bɔ bila sa an yɛrɛ balimaw dɛmɛ voilà nɛgɛjuru sira an b'a fɔ ko 94 85 85 15 ni m'a sɔrɔ sa i bɛ se ka tɛmɛ an bɛ ka nɛgɛjuru sira fɔ san fana quoi 79 12 97 00 mɔgɔ mago bɛ Touré la awɔ ni tɛmɛna nin fana ni ma an bɛ fana sɔrɔ i bɛ tɛmɛ ni Adama yɛrɛ fɛ 76 01 83 47 ni m'o si sɔrɔ sa i bɛ se ka tɛmɛ contacter Mali Kunnafoni TV voilà au 71 82 25 91 encore 71 encore o don donc halisa an ma an kanumɔgɔw fo an kanu bɛɛ kulo b'an na Adama halisa an bɛna ni Touré nin baara nin bɛɛ hukumu kɔnɔna la gɛlɛyaw ni fɛnw bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ e ka vie professionnelle i bɛ vie min kɛ so kɛnɛma vie est-ce que e b'u bɔ ɲɔgɔn na cogo di parce que artisiya ma nɔgɔn dɛ k'a fɔ ko n'i kɛra artiste ye muso b'i bolo denw b'i bolo i bɛ tila ka a woloma k'a bɔ ɲɔgɔn na Ami yo Touré Touré ka makun fɔlɔ an bɛ fɛn fɛn ta ka don ɲɔgɔn na parce que Touré ka musoko an t'o dɔn Touré ka denko an t'o dɔn Touré yalima den b'i bolo walima muso b'i bolo parce que kuma in b'o yɔrɔ la parce que an tɛna se ka fɔ nin den hakɛ b'i bolo parce que mɔgɔ kɔrɔkɛ den y'i den i kɔrɔmuso den y'i den i dɔgɔnin den y'i den mais Touré yalima i furulen don n tɛ furulen don den bɛ n bolo cɛman ani musoman alhamdulillah et je profite ka grand sœur ka kuma fɛnɛ répond et i b'a dɔn ne bɛ se ka fɔ problème min ne kan bi o ye nin ye vie professionnelle ani vie artistique a ma nɔgɔn walayi parce que ni ne ko ne bɛ n ka vie professionnelle ni n ka vie artistique et vie artistique ni vie sociale ni ne ko ne b'a essayer k'a bɔ ɲɔgɔn na cogo o cogo a bɛ ne rattraper cogo di bon et hali ne tɔgɔ in yɛrɛ dɔrɔn par exemple ne k'i ma san den bɛ ne wolo cɛman ni musoman ni ne k'i ma ko ne buramuso yɛrɛ bɛ ne wolo ko Dalamani mais Dalamani yɛrɛ kɔrɔ Dalamani ne surnom de ne ka baara kɔnɔna la Dalamani bolo nɔ mais hali si ne buramuso bɛ ne wele Dalamani ne b'a fɔ ne ye Touré ye ne tɔgɔ Mamadu mais tellement vie artistique in bɛ ka dominance sɔrɔ a ye domine trop donc a bɛ ka na ni Dalamani il est trop sur l'étoile bon parce que Dalamani historique n bɛ se k'o fɛnɛ ɲɛf'i ye voilà mago b'o la il faut k'o de fɔ de wa voilà parce que y'a ye n'a ma wala n'a fana taara ko ayi ko Touré Dalamani a Dalamani don parce que mɔgɔ de b'a fɔ ko cɛ ne Dalamani don cela veut dire que n bɛ don ko la yɛrɛ de kɔrɔ voilà cɛ Dalamani don dɛ cela veut dire que très bien mais Dalamani il faut qu'il faut parce que ni buramuso kula buramuso hakɛ to dɛ a ma ka Dalamani de ɲɔgɔn na ok bon Dalamani mɔgɔ caman b'a ta sens min fɛ pour mɔgɔ caman b'a ta musoko côté de fɛ pour être clair avec vous mais Dalamani tɛ musoko côté ne bɔra k'a fɛ yen n b'a dɔ fo sisan n'o ye Madame Alima ye ne bɛ se ko Dalamani nana n'o ka idée parce que dans l'enfance chaque fois ne tun bɛ bricolage de kɛ chaque fɛn bɛ na ne tun b'a
hali so kɔnɔ ne kun na ne ka téléphone ne kuma fo ŋa dayɛlɛ k'ale fɛn b'a kɔnɔ ne dalama kun do ko ninnu de la voilà o fɛn ninnu ne kun ma essayer ka fɛn bɛɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn curieux curiosité k'a dayɛlɛ k'a la ni ma se ka datugu voilà donc dalama in ne yɛrɛ hakili b'a la ne fa ka ne bugɔ ko fɔlɔ ne hakili bɛ mun na a sɔrɔla DVD de nɔfɛ y'o dayɛlɛ DVD kɔfɛla la fɛn dɔ bɛ yen a bɛ u b'a wele ko fusion wa fusion wa jumɛn de fɛn fitinin dɔ do ten ne taara o dayɛlɛ ka ampoule dɔ b'a kɔnɔ k'a ci a kan k'i a kun e ni gosika ka waati o waati y'a sɔrɔ DVD tɛ bɛɛ fɛ yen o voilà bon o kubu de kɔnɔna la musokɔrɔba in ne tanti ale kun bɛ tourner la fɛnɛ a kun bɛ kalan na sɔrɔ la ale na kuma de donc chaque fois ne bɛ bugɔ ne bɛ kɔrɔfɔ o fɛn na ale de delila k'a to a dalama de don sa a dalama de don bon a y'a sɔrɔ ne kɔrɔkɛ dɔw bɛ yen donc olu fana tun bɛ to ka ne dakɔrɔ n'a ye ne dalamani kun ye ne fiɲɛ de muso bɛɛ kun bɛ ne dakɔrɔ n'a ye dalamani dalama ba bon a tilala ka na diya ne yɛrɛ ne dalama de kun i ma f'i ka tiɲɛ de bon tiɲɛni dɔrɔn tɛ tiɲɛni dɔw bɛ na ɲuman fana ye o awɔ tiɲɛni bɛ na o bɛ na ɲuman ye o mais halisa e buramuso fana b'a fɔ dalamani bon est ce que bɛɛ tɛ ne wele dalamani walayi dalamani de don ok Ture dalamani halisa sa dalamani sa Ala ka sankɔrɔta inchallah merci vraiment Ala ka dugawu minɛ wa oui mɔgɔw tɛ mun dɔn cogo di e cɛ o t'a ka dalamani ko ye ne bɛ dɔn sisan ne bɛ e ye sisan ayi parce que ne ko non ne kɔni bon voilà fo n'a kɛra o ye bon fɛn min na mɔgɔ tɛ mun dɔn an t'o yɔrɔ ninnu to yen kira tɛ parce que ne ko fɛn min na mɔgɔ tɛ mun dɔn o kɔrɔ mɔgɔw k'a dɔn de o i b'a sɔrɔ fɛn man di ne ya fɛn caman man di ne yɛrɛ par exemple ne ka baara yɛrɛ kɔnɔna la ka ne utiliser o man di ne ni ne utiliser dɔrɔn c'est à dire a bɛ kɛ ne kɔnɔ i ye ne kɛ laluma de ye quoi ne bɛ riposter baara kɔnɔna la ka ne kɛ cogo sugu dɔ la o tiɲɛ yɛrɛ la o man di ne ye quoi oui voilà bon mun ka di ne ni fɛn yɛrɛ bɛɛ an bɛ se k'a fɔ bari non dalamani bi na kɔni wari yɛrɛ di amina arabi oui ni oui ouais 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 ok bon n bɛ se ka folikan lase mɔgɔ fɔlɔ minnu ma fɔlɔ o ye d'abord an yɛrɛ ka structure dɔ bɛ yen n'o ye solide art n'o yɛrɛ sigilen don Senu actuellement ni ne yɛrɛ o président ye donc n bɛ jama fɛn bɛ solide art la parce que n'i y'a mɛn équipe solide art oui n'a a bɛ Senu solide art voilà président yɛrɛ b'an bolo yan bi président b'an bolo yan n bɛ solide art équipe bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n baarakɛɲɔgɔnw fo n bɛ monsieur prof d'anglais fo depuis yan fo Barawuli a ye n dɛmɛ n ka baara caman na ale bɛ sigilen don Barawuli bon n bɛ n bangebagaw fo n bɛ an ka patron dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko JVC ale fana bɛ Senu Mahamudu Ture fana voilà n y'a mɛn ne yɛrɛ bɛ yan bi ala ni ninnu yɛrɛ fana barika de don voilà donc mɔgɔ kana ɲinɛ i bɔyɔrɔ kɔ vraiment bamananw kuma dɔn ko ni mɔgɔ ɲinɛ i jɔn kɔ Senu an b'aw fo Senu yan lɔgɔkan na o a yɛrɛ ɲuman a tɔgɔ kan kɔnɔ o k'a daminɛ Senu sa voilà fo loisir da la plateau hali dugu wɔɔrɔ mɔgɔw mun bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ tulo b'i la voilà bon o kɔfɛ fɛnɛ jeune artiste denmisɛnnin plasticien minnu bɛ ka wuli ne bɛ se ka conseil min d'u ma wari ka di ne ye bi dɛ ne t'o don wari to yen fɔlɔ wari bɛ na kɔfɛ de a bɛ se ka diya i ye mɛ baara kɛ quoi n'i ye baara kɛ baara in de wari ye baara ani danaya o de wari ye ne ka faamuya la wa an sɛgɛnna an sɛgɛnna nin ko in na dɛ an ye mangoro gerenw dun ɲinan la yen an sira ɲinan la yen n taara ka tile an bɛ si yen an ye ko wɛrɛ kɛ walayi Adama folikan laban min bolo folikan laban ne bolo o ye ka foli lase Korotumu
Souvent, quand on faut Kati. La femme, nous voilà ça, quand faut les baigner, quand là c'est Zouma. Dans un marco, scorpion, cosson. Ah, faut comme nous autres. Eh, grave là-bas, on joue pour eux. Nico scorpion, cosson. Allemagne. Il y a un ani. On est bakar keta, on est familial pe be so douane so la be so lu jey be la ga jini. Na fo bu be. Ani baranyo no amira ni anko be no touré. Ani dirigere no jalo. Ya fam. Ame fula sen dem. Très bien, Bigi ba. Bigi be fore cameraman Bigi. Ay chekele mbe molo kilo tandu kilo. Bigi do. Bigi ba dune kilo tan ba du. Cameraman wala ni gerna dem be. Denge la sin on me bela jenen fo. Ni tu veux furga pe trois famille ni ma pe trois famille. Voilà. Odo. Voilà. C'est ça. Donc ama an kan mo fo émission mi ga sa akun jawro la donc amé juila kaw bela jeli fo juila région pe en fait fo juila préfet fo amé juila du fo ama fo ko uga juila gabe micro la donc c'est ça amé Michael Dawu fo ya fo juila amé yina na de ama fo ko Michael ma ka dan so kan ko usimo ka aka fo libe ken kon na la amé boire fo fo ya fo jala ko bébé émission est suite bébé émission est suite amé boire fo morni kala kani nyamma taga fo libia donc c'est ça amé acheta maïga fo kani acheta maïga oui encore so bay nga fo libia fo ya amé président na khajama bela dilu général Assimi Goïta fo le no kenen kon na garde blale no anaka 5 généraux bela dilu wallahi be ni nyamma alsa ko hakli to anga jamana na donc ambe buko amana ke chugo abinya awo sisa no boraye ame salifo salisa no ko ya ko bagadaji ina kere fe misiri bala la dala ka bara communautaire wala communautaire jaba ani aba abedi fili donc ça be camion ale be camion de la jigi communautaire la mais nga chefo chetigi ame chaka fo voilà ne fana chetigi bravo sabalu sula ko chaka ka voilà dogono ko afinyana ko che ko 30 sera no ko ni woso saka o tanta re chetigi chaka ani chetigi bravo sabalu sula ni sula sabalu sula ni ko chetigi bravo abeba do iko cheko ame kaya tu jera suba fo ya ko sevari ame sevari ka befo kaya tu tola ame mabtikaw fo ame kaykaw fo région bela jele anga fo bebe ame katikaw fo katikaw aw fo le keneka alama donc émission sera ku jawroma comme ante sera beto fo ama fa ko mo ku be fo le ngora ko wa fo le mo mbolo bi émission keneka ale Mahamadou Touré ni beba wele ko dalamani alias dalamani adalamano de aywa ayo dongera wala ayo dongera la de ale ta curiosité di ale ka dalama anga wala sa donc Touré ko kaba akan mo bela jeli fo kenen ko nala ame Malick Kunnafoni TV kan mo bela jeli fo émission yi mo mi réalisation na ale Yaya Samake ya pi anga foli baye donc ani tine sama ke wolu be camera ko fe awon ngoni awon silembe on be yewlu te donc anga foli buye alsa ko ni sege woni nyani donc amu fo donc ame Malick Kunnafoni TV bela jeli fo émission be bla chaque mercredi à partir de 18h araba nage kay tan sig émission abe bla donc ama fa kan ko sigida lo kere bostri nya daele kanya très bien ala sonama mercredi dore be bla inshallah ama fuma sa bye ama fo kambe araba were merci beaucoup merci